Lebo anga folini tanumbe au be au mamunu sogolendo aka jabarina no TV Anware aka kle kuna fondi kene ni o sigile abaguruba fleni. Hôpital Nianankoro Fomba ani centre de référence de Médine Ségou Marala we dumbulo chaman de soro no docteur minawni anteru fe no Mali terui kerengrala ango jamana mako États-Unis. RDC Congo timbulu duguladun ya yira kafo ku ye dinga kolon shegin de a dinga kolon shegin a be falando aramaden shu de la nyina san damne kana bla pila bingane wole balna bingane wole do nanake bamanju fe ka nyeshi damashi koronyan fana nga uga gouvernement wuli ka jo buluda ka se ka ni manu nyoni ka bo entuko mina nga ma muga nyana olude bonara unila ama yirawla ka fo anga docteur Soufla Ségou Marala noye docteur Somumbe ne anka mako nyan hôpital Nianankoro Fomba ani Médine docteur So uye deme chaman de soro deme baw ulutara deme bade duma noye domuloi anga laje Faranyanga mimbi sena ni anko mako jimelaji Ségou dugu ani ba malibateru ni nwanche kerenkere Virginie Kao ni o l'américain jamana ye abi sena wa akatkene kosebe ni jakulu ye deme bado Ségou belajele ma minye Ségou docteur ye nango mako Nianankoro Fomba fokata se docteur miseni ma kerenkere docteur miseni mimbi Médine Kao fe u tarakata lidi limi ni o ye banabato daoro fokata se subahana majunka fem misenu ma ni o ye imprimante bola encre bola papier bola Ségou mere ni o nuhun jaraye aye ni ngoyin aya fo kosebe ka klaka yira mo la tuguni ka fo fem mimbi sena ni o ye ka dugu misenu nga yarama horoya duma ni anko mako décentralisation ko belebele do ko wa akan ni deme beta ka laje amusaka bi be million keme saba bonyango ma sefa warla Dien jekuluba nanimbi olukilindu ka wele bla marfatugu bela jelema libi jamana kono uka fara uka gouvernement mumbe na kama gouvernement d'union nationale uka je ka barake nyanfe angalaje farafna jekulu no union africaine ka fara Europe jekulu ka union européenne ani arabu ka tom mumbe ni kama ligue arabu ani jekulu musigilindu dien kono ka ben sabati ni ambe ko mako uni uye nyanye ukumara sini libi kokan ame wakati mina inafo sisan libi ka sinesi kanga ke jume niye ni jekulun takalaje uya ira ka fo oluko ni kilendo ku ka demedo gouvernement mun siglendo na ko amako gouvernement d'union nationale no nyema Sayed El Faraji ame do mina inafo bi uye wele bla marfatu bella jelema uko do ni manu ka yamare akono no gouvernement d'union nationale hal numa kuma Marshal Haftar ka ame domina nafo bi nin jekulu nunu ukon bi feka fere musigi senka we marfa kana seka du libi jamana kono ne libi takalaje afan chaman be o minelundu marfa tugu de fe o ba keke sababu ye kanani basigi bale politique ko sirafe ani lakana sirafe libi jamana kono RDC Congo uka maramumbi ni angomo ko timbulu ka u ya yira ka fo u bora dinga kolo wolonvla fo shegi nyana de ka damne minan sana fo kana bla sisana dinga gile shegi a be falenu mashude la segali Congo kerda fe dugunu o kera sababu ye ka yoro duru denga duru nyana de ye denga mina ni mo fame ko u belajele shubla kono kerengere ma timbulu dugu kono fe dugu don fokata fara fere ke ba munum bi yala dugu misanu ni nyanje olu siraka denga saba nyana de ye siraka siramini o ye kamanga siraye ni denga nungun dogole do jiru ni nyanje sunu kasa de kera sababu ye ni moye siraka uye jakuluba mimbe ni anko ma organisation des nations unies oluka la segide munumbi Congo ka fe olu ya yira ka fo Congo finitigila ka de ka bara ye ni konye nga alisisan gouvernement ni oye Congo jamana nyama ye olu koni makandi folo bamanji jekulu unana bingane wale doke nga bingane wale aballa uka sorasu yerla nga ubena ta sorasu ujo la kamanu nyoni ukana seka tegeke dula nga semfe ma muganyana olde bonara unila jimga ka boni oba ira ka fo ko mugujugu de jigina mugujugu jigine ni ya takalaje o kofe unana kele basigi senkan kele mu na kera ame domina inafo bi Damas akoronyam fanfe uka sigida mu bi ame wakati mina bambanci tom munun be olu ya ira ka fo o kelendo ku fra nyanka utume fe ka tegeke sigida mun be ne anko mako Jokar
walasa ko ni Kabul kala ɲɔgɔn na bingani a balila an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa caman na sabula u y'a daminɛ ni mobili 2 de ye jan bɛ mobili 2 mun na k'o bila maaw ɲɛ kɛlɛ nana sigi sen kan u ye jɔkun bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye jɔkun laban u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ na kuma min nana fɔ Syrie gouvernement maaw fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ bingani wale mun tun bɛna ta k'u sɛgɛrɛ u ye bingani wale ɲɔni a ma se ka ta yɔrɔ la yɔrɔ mun n'o bɛna ni dugu minɛli ye jɛkulu mun bɛ yen ni an ko a ma ko organisation des droits de l'homme n'o ye jɛkulu ye mun sigilen don ka maaw ka hakɛ lafasa an bɛɛ ko a ma ko OSDH olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛra u ni la ni ye ni kɛlɛ ninnu ta k'a lajɛ o nana i b'a ye k'a fɔ jateminɛkɛlaw ka kuma sɛbɛnciya kɛnɛ yɛrɛ kan hali n'a sɔrɔ a fɔra ko ka muguci jɔ kɛlɛ o kɔni bɛ senna fan dɔ kɔsa in na Faransi jamana kɔnɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen ni an k'a ma ko Saint-Denis u ka maa dɔ tun bɛna bingani wale ta ka lakana tigilamaa sɛgɛrɛ o maa kelen ale de taara u ka pankuru jigin kɛnɛ sanfɛ a tun bɛ fɛ ka o waleya kelen kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u y'a yira k'a fɔ ko drogue de tun bɛ cɛ in kɔnɔ an ye kunnafoni mun sɔrɔ o bɔlen kɔfɛ Allemagne jamana u nana Turkiw ka jamana ɲɛma n'o ye Recep Tayyip Erdogan k'ale jaabi sɔgɔmada in na sabula Recep Tayyip Erdogan ale tun y'a fɔ Allemagne olu ka premier ministre ma n'o ye Angela Merkel ye ko bɛ ka waleya mun kɛ o ye nazi maaw ani fasi maaw ka waleyaw an bɛ hinɛ nka an tɛ malangolon ye nin kuma in nin de nana fɔ minisiri mun ɲɛsinnen jamana kɔfɛ kow ma a ye jaabi mun di o minisiri ale tɔgɔ ko Sigmar Gabriel a ye nin jaabi in di Turki olu ka jamana ɲɛma o de ma Sigmar Gabriel a ye kangarida Turki ye ka yira k'a fɔ Turki yɔrɔ mun bɛ yen ni maa man ka tɛmɛ o kan ko Turki tɛmɛn'o kan ni ye ni jamana fila ninnu ta k'a lajɛ gɛlɛyaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ jɔkun 2 ɲɔgɔn na bɔ ka sababu kɛ Allemagne jamana kɔnɔ taama caman de tun bɛna boloda ka ɲɛsin i b'a ye k'a fɔ sariya mun kan ka sigi ni an bɛɛ k'a ma ko referendum Turki jamana kɔnɔ wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Erdogan y'a ka kuma fɔ ka ɲɛsin Europe jamana de ma sabula a y'a yira k'a fɔ u kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ nka jamana minnu banna an bɛ don min na i n'a fɔ bi ɲɔgɔnye ninnu ani taama ninnu ka boloda u fɛ yen o b'a yira k'a fɔ o jamana ninnu ye sariyaw sɔsɔ o fana bɔlen kɔfɛ Recep Tayyip Erdogan a y'a yira k'a fɔ o jamana minnu bɛ taa o taabolo kan o b'a yira k'a fɔ jɛkulu mun bɛ yen ni an k'a ma ko nazi ani fasisi u ye olu ka waleyaw de kɛ Ameriki jamana kɔnɔ u ka bulonba fitinin mun bɛ yen ni an k'a ma ko chambre des représentants u bɛna maa 2 lamɛn maa fɔlɔ o ye FBI ɲɛmaa ye filanan o ye NSA ɲɛmaa ye u bɛn'u lamɛn u bɛ tali kɛ fɛn 2 la fɛn fɔlɔ a yira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun bɛ yen n'o ye Barack Obama ale y'i dɛn jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun bɛ yen sisan nɔ Donald Trump k'o lamɛn wagati min na u bɛ jamana ɲɛmaa kalafili la u bɛna kuma o kan fo ka taa se a yira k'a fɔ ko Irisiw olu y'u sen don Ameriki jamana ɲɛmaa kalafili la kɔsannin na ka taga Donald Trump kanu na sigi min bɛna kɛ a bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre des représentants kɔnɔna la maa fɔlɔ mun bɛ yen n'u bɛna o lamɛn o ye FBI ɲɛmaa ye Devin Nunes ale kan ka kuma n'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna sigi sen kan walima sɛgɛsɛgɛliw tɛna sigi sen kan mun bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale laɲini mun kɛ ka taga a ye maa mun labila Barack Obama o juguya la sabula o y'a lamɛn wagati min na u bɛ jamana ɲɛmaa kalafili laɲiniw nɔfɛ o fana bɔlen kɔfɛ u bɛna NSA ɲɛmaa fana lamɛn NSA ɲɛmaa ale fana bɛ lamɛn nin yɔrɔ kelen de la n'o ye chambre des représentants ye ale bɛna ɲininkaliw jaabi ɲininkali mun bɛ tali kɛ ko Irisiw y'u da don u ka jamana ɲɛmaa kalafili ko la jamana ɲɛmaa kalafili mun kɛra kɔsannin na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ ka taga Donald Trump kanu na nin kunnafoniw de tun b'an bolo k'o di aw ma foli ni tanu bɛ aw ye aw ka jabaranin sanfɛ TV Anwar sigikun ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de k'o ye k'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye ka taa se farafinna maraw tɔw bɛɛ lajɛlen ma ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen TV Anwar bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama aw k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ